Biye tarata janvier kalo kile 28 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya an bɛ aw ladɔnniya aw ka kunnafoni wagati selen filɛ. Bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min kɛ ka taa tugu Bamanciwale tigilamɔgɔw la Tɔnbɔkutu marabolo la ka u ka ɲɛmaa dɔ minɛ an da bɛna don o la fo ka taga se état-major général des armées bɔra ka laseli min kɛ u ka baaraw kan u y'o min kɛ nin wagati laban ninnu kɔnɔna la an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Bakuruba kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Kunun tɛnɛ janvier kalo tile 27 san 2025 état-major général des armées bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la min ye Abu Aziman ni o ye Bamanciwale tigilamɔgɔw ka ɲɛmaa dɔ ye o ni a baarakɛɲɔgɔn an ka finitigilakaw sera ka tɛgɛ kɛ u la ɲafungɛkaw fɛ Tɔnbɔkutu marabolo la min ye état-major des général ye a y'a jira ko kari don janvier kalo tile 26 san 2025 an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka min ye kɛlɛkɛminɛn caman Bamanciwale tigilamɔgɔw fan fɛ ka o tiɲɛ wa min ye minɛn minnu ni u bɛ o ta ka o kɛ ka mugujugu dilan ko an ka finitigilakaw sera ka o caman de tiɲɛ wa u sera k'u tɛgɛ kɛ kɛlɛkɛminɛn caman de la. État-major général des armées ye a jira fana ko an ka finitigilakaw o don kelen na ni o ye karidon ye k'u sera ka tɛgɛ kɛ Bamanciwale tigilamɔgɔw ka drone ni o ye type ji ye ka se ka tɛgɛ kɛ o fana la. U ko k'u b'an ka finitigilakaw fo kosɛbɛ u ka nin wulikajɔ in na wa k'u b'a da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye lakana ye k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka o sabati ban Maliba fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Bi sɔgɔmada in na janvier kalo tile 28 san 2025 état-major général bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la janvier kalo tile 23 san 2025 ko u sera ka Bamanciwale tigilamɔgɔw ka bolimafɛn pick-up kelen ni o kun jɔlen bɛ cour dɔ kɔnɔna la Inabang Kidal marabolo la ko an ka finitigilakaw sera ka o bolimafɛn tiɲɛ wa a y'a jira fana ko janvier kalo tile 25 san 2025 min ye u ka kɛlɛkɛminɛn bila yɔrɔ dɔ ye Duanza marabolo la an ka finitigilakaw sera ka o yɔrɔ fana tiɲɛ. U ko k'u b'an ka finitigilakaw fo kosɛbɛ wa k'an ka hakilila tigɛ k'u n'u seko an'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogoya min na ban Maliba fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko anw jamanadenw an k'an bolo di an ka finitigilakaw ma yaasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min. Janvier kalo tile 24 san 2025 an ka procureur du pôle de lutte contre la cybercriminalité ye mandat de dépôt da an ka karamɔgɔ Seku Sidibe kan k'a sababuya kɛ a ka jaw ye a ye min bila bɔlɔlɔ siraw kan janvier kalo tile 17 san 2025 o min kɔnɔna la a bɛ jamanadenw wele ka na kɛlɛma ka fitinɛ ka o wuli jamana kɔnɔna la nin wagati in na a bɛ kasobonba kɔnɔna la yanni a ka kiri cɛ o min kan ka kɛ avril kalo tile 3 san 2025. Ka kɛɲɛ ni an ka finitigilakaw ka don la ɲɛnamayali ye an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita bɔra ka laseli kɛ an ka jabaranisoba la ni o ye RTM ye a ye folikan lase kosɛbɛ an ka finitigilakaw ma u ka wulikajɔw la lakana ko ta fanfɛla la wa o kɔfɛ a y'a jira ko maa si tɛna ɲɛdonna kɛ Mali la ko maa o maa bɛ n'i b'a fɛ ka kɛ Mali jugu ye ko i ka i miiri kosɛbɛ yanni i k'a kɛ sabula ko maa o maa n'i y'a a ɲini ka ɲɛdonna ta ka Mali sɛgɛrɛ k'i k'a bila i kunna ko i bɛ Mali finitigilakaw jɔlen sɔrɔ i ɲɛ wa a y'a jira fana ko donna nataw la u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa min ye kɛlɛkɛminɛnw dilan usine ba ye ka o jɔ ban Maliba kɔnɔna la
yasa min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye cogoya min na u bɛ se ka lafiya halisa kɛlɛkɛminan ko ta fanfɛla la. A ye foli kana se kosɛbɛ an dɛmɛbaga ma ni o ye Rusi ye olu minnu bɛ ka an ka kɛlɛkɛcɛw dɛmɛ kɛlɛkɛminan ko ta fanfɛla la yasa banbanci wale o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min. O kɔfɛ a ye i da don AES sigikun la a y'a jira ko AES sigikun tɛ dɔwɛrɛ yasa min ye lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na AES jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maaw n'u bolofɛnw o bɛ se ka lakana o bɛ se ka taa u ta yɔrɔw la hakilisigi kɔnɔ basigi kɔnɔna la ka sɔrɔ basi fosi ma se u ma wa ko min ye banbanci wale fɛnɛ o bɛ se cogoya min na ka kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la ko olu ka nin jɛkulu sigikun de ye u ye. Kunun tɛnɛ janvier kalo tile 27 san 2025 an ka ministre de la refondation Bakari Traoré ale ye kunda o tile kan o min ye cakɛda ye min sigilen bɛ ka jamana nafolomafɛnw ka olu lakana cogoya min na. A selen ye a ye foli kana se o tile ma kosɛbɛ a ye u fo u ka baarakɛtaw la wa a y'a ɲini u fɛ fɛnɛ k'u jija u k'u cɛsiri u ka baara la sabula ko u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ka cakɛda la taga ɲɛli la. O kɔfɛ min ye o tile ɲɛmaa ye ni o ye Mumini Gindo ye ale ye kuma ta ale ye foli kana se an ka ministre de la refondation ma ka ɲɛsin a ka taama na ka na u jabala la. O kɔfɛ a ye a baarakɛɲɔgɔn jira minisiri la ani a y'a jira fana ko maaw bɛ ka fɛn fila da ɲɔgɔn ma nka ko u bɔlen don u tɛ kelen ye sabula a y'a jira ko min ye corruption ani l'enrichissement illicite ye ko maaw bɛ ka o fɛn fila confondu ko nka ko kelenw tɛ. A y'a jira ko corruption o yɛrɛ ye mun ye maaw bɛ yuruguyurugu min kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn bolofɛn daraki ko ale kɔni hakili la o de ye corruption ye nka enrichissement illicite ko o bɛ ɲɛsin jamana yɛrɛ de taama o ye ka jamana ka nafolomafɛnw ka olu daraki ka olu kɛ i ta ye wa ko olu ka baara yɛrɛ bɛ ɲɛsinnen bɛ o maaw de ma maa minnu ka baara ye ka jamana ka nafolomafɛnw ka o kɛ u ta ye ka sɔrɔ u ta tɛ ko maaw ka o dɔn wa k'a b'a ɲini minisiri fɛ ko donna nataw la u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka danfara kɛ ni kumasen fila ni ɲɔgɔn cɛ yasa maaw bɛ se cogoya min na faamuyali sɔrɔ cogoya min na a ko la. O kɔfɛ u ye sɛgɛsɛgɛli min boloda département ministériel kɔnɔ san kɔnɔna la a y'o jaabiw ta ka o di minisiri ma. O b'an na ta an ka kɔkan kunnafoni na an bɛ taa Nigerikaw fɛ kunun tɛnɛ janvier kalo tile 27 san 2025 Niger jamana ɲɛmaaw ye sifinnaka minnu ta ni o kɛra u ka kɛlɛkɛcɛw ye n'o bɛna fara u ka kɛlɛkɛcɛw kan yasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na olu ka bɔli de tun bɛ yen sifinnaka min taara o bɛ taa i jɔ maa 1958 ɲɔgɔnna de la wa olu bɛna tila u ka kɔnpanyi 16 de ni ɲɔgɔn cɛ yasa lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na u ka jamana kɔnɔna la. U ka lakana minisiri General Salifu Modi ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka nin ko in na ɲɛnamaya kosɛbɛ min ye u ka commandant lieutenant colonel Abdul Nasser Alfari Yakuba ale fana tun bɛ ale ka baara kun bɛnnen bɛ fɛn min ma o ye nin sifinnaka minnu talen filɛ baara min kalifalen bɛ u la ka u hakili jigin a la a y'a jira u la k'u ka baara bɛnnen tɛ dɔwɛrɛ ma o ye ka lakana sabati cogoya min u ka jamana kɔnɔna la. Wa a y'a ɲini u fɛ ko u labɛnnen kan ka kɛ sanga ni wagati ni jamana ka wele sere u ma ko u ka taa jamana kuma bɔ wa k'a b'a ɲini u fɛ u ka kɛ maaw ye minnu majiginnen don ani u ka kɛ maaw fana ye minnu labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka kalan kɛ wa a kɛw kɛra nisɔndiya koba ye jɔnjɔn taara ka di maaw ma minnu ye sebaya sɔrɔ tɔw ka formation hukumu kɔnɔna la wa u ka kɔnpanyi 16 bɛɛ lajɛlen ye défilé kɛ a ko nisɔndiya bonyara kosɛbɛ u ka maaba caman de tun bɛ a kɛnɛ kan. N'an bɔra yen an bɛ taa États-Unis d'Amérique Donald Trump ni ale ye États-Unis d'Amérique jamana ɲɛmaa ye ale ka campagne électorale san 2024 senfɛ ale y'a jira ko n'a sugantira ka kɛ ɲɛmaa ye ko a bɛna maaw gɛn ka bɔ États-Unis kɔnɔna la minnu ni yamaruya sɛbɛn tɛ u bolo. An ka jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko nin bɛna kɔlɔlɔba de lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinnagun jamanadenw ma sabula ko o jamanaden caman de bɛ États-Unis kɔnɔna la nka yamaruya sɛbɛn tɛ u bolo wa ko a bɛ se ka kɔlɔlɔ yɛrɛ lase nin jamanadenw fɛnɛ ka jamana ma sabula k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana fɛnɛ ka tagaɲɛ la.
Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran